Bleka war lega begono. Baru yu kuwarti banfiu ka toto warba bulune. Garzega tilma de nege be mo bela sisa. Kusobe. Trobu yoro be ama fulu ma ko jinga nyimi. Ani trobu na so nyini yoro. La meleke ba fa ve pulu mana kana ali sini bise buke. Ibe surgu gulu morso doni tadro. Faida ko la mena sigi ko fe doni ni. Mena dawlu do dima doni fin na tiso ayere me ko. Baru na tara e mo men bulu ni so la taroti bla roti. Baru mba fi ni wula so mada fe. Foka donc mais dakunya fla dama faida kan folo parce que semaine ko nana ye ma chamanga degun la mais ma chama dona ka degun nya fo. Alhamdulillah baru ko lutigi. Bela faida kelen dima. Garsega ko ka minga tiri koseba. Baru garsega ko ma do kamana gan kosebe. Umana ta corona uti dosoro, umana ta klibilo uti dosoro. Baru na tara e mo men bulu ni sokola taroti bla roti. Baru mba fi ni wula so mada fe. Tani ka kuma mo fe. Ibita ngunjela. Ibita ngunje kurumsene wulo flatige. Ngunje kurumsene wulo fla. Ni otige. Ibina nae. Ibina wuro jema wulo fla nyini. Ka dangu nje kuruwulo flyinka ibi hamin da ka ne garsiga ko toye garsiga soroli tilma ibi saraga yere da kan kusobe ka kuma ka ni kuma naka yiri indu daga kono iga tobi kile ka ko wulo flakala iga wuro inta iga wuro indi sumisiri kanu maga do ma mo mi misiri kanu iga wuro indoma iga yiri nyaga boy ka blandigen so la baru ni yake halibi big leti banfiu ni domiso baru golodi faida ko la mena sigi kofe doni ni mena dawlu do di ma doni fino ati so ayere me ko mo mo me dawlu ta nati nyawbulu mo mo me dawlu ta nati nyawbulu akira dawlu sugo iba fuma uka sura koma sura ni ire be ndonge kote sura ni ire be amba fuma ko sura koma iba sura koma ko faranyini tuba bla tasuma na sura mo bu bulu ko usunai mo mi me live dawlu da ikera muri o ikera je parao barake ba ni dawlu ta ti so ebulu ala mun me bulla baraka man tega usuni ne ni bulu usuni ne kacha la fe be parao barake o nyata be chana chentai Allahu akbar o mun be no be dawlu ta ti resu bulu surani ko ma kofara ibo de nyini bi to ka walo ndondo ni ka bla tasma na ibi bulu ko de usunai bulu ko na te usunai de baru ni timena ni ngai be dawlu mun ke ye muriyo ye dawlu tabayo ay resita de kachana chentai no mo mi ma osoro iba soro fendo be amba fo ma ko juguni ibe juguni sinande nyini juguni sinani iba shishi ba ke tulula dawlu ni ata ni ba utiliser be tuli ndo mu iteka la foro so ma nga ko isa ka tuba tuli utiliser ko baro abe mo ka dawlu resi bulu kusebe o ya folay ni jume bi fe aywa amago be garsige fene telimana amago be garsige telimande la garsige telimande nege be mo bela sisa kosobe trobu yoro do be ama fulu ma ko jinga nyimi ani trobu na so nyini yoro la meleke ba fa ve pulu mana kana ali sini bi se buke ibe surgu gulu morso doni tadro morso doni doro be trobu adama siaka adama jume kele fla ni o chibo kono buya ibe tondigi do kono tondigi kele fla kele baru ni o chi surgu gulu ka so mada fe I haminda ka ni kile garzega ko to ya bla tasuma na ka jene ki tega uswala dore ki da uswala baru dobi son kile kono o jago ay jama de klobe ni na nebe ka ni dawlu di ede mama fe o ka kesini fo ba la je kwa Allahu akbar baru no e trobu na so nyini ro e munu ni ya ke dro ruti yele me kwa afi la mel bawo ni dawlu shindo e bamanan dawlu do e Allahu akbar o isra femi yo ko kono ko waraba
waraba bolo san dɔrɔn i ka layas takili fana kelen dɔrɔn seba ka i ka malu don a mimu laban kɔnɔ i ka bila i ka waribara warimarayɔrɔ la i ka be kɔnɔ baro i kun wari ti ban fiyewu ka tɔ to waraba bolo de ye Allahu akibaru n'i y'a bila i ka be kɔnɔ wari bɛ bila yɔrɔ min na k'i kun wari ban pewu ka tɔ to waraba bolo in ye ala ti sɔn o ma fiyewu a tɛ tɛmɛ ala ta kan inshallah a diyara n ye bamanan an b'i fo